Est-ce que vous avez fait ça? Kana to kan kuma no fo. Akuma ni fo. Ayi. E fe fo ni dengoina. Ayi kana ne wala ti so na be me he la me kana kuma katike. E fe fo ni dengoina. War ko wo akiriti karata du na nya fa bora fo. Maso abe ma. Mana kone ka kono dela. E ma fone ka kono dela re go ke bine sara kolla. O kele ba fo ti. Ni to kuma kana jabi. E bi cho kone terimso. E ma kono dawla. Ha? E walati ayi nunu kan na mana kan to fane. E be kan dina mu ko ke. E be ne ti ko no de gra livre le be kala. Ika ko tem ka bunye walati kan ni kuma na ibi madane de skep kan ne famia. Ikulo benena. O make ka teme wa walati. Oh, kera ka teme. E ko on etene ni terimso kan. Ayi ne taw ka ne. Ne taw ka ere de ba ere kan. Ne taw ka ne ayi. Karamo. Mana do wele la nana dengi ka fura dia no ngota ke adun wani ba karam ko ni ba inyere na ki kono dana inyere na fana ko iyo kono da kadila ini kare kala ka chenga kono inche ay ma kono chene ndama do kono chen ko kuma la de bilen ndama do la mfura na ma fanga ka kono chene aka la de karamo karamo ko telefon ibe Alvin wole ko nega Alvin ka bu fay la me nga kuma ka fo ibe Alvin wole ka fanya ko ne wole ka furu aka here bodila nabi fe ka here so nabi fe ka ke feye nabi fe aflo wana ka suka ke ina fo ka join na ne wole siru furu ko beke ne de go Alvin e de go fo nabi fe ka bara yoro ka yirwa aka ka sa ko aka ka ere ka chef yi wala tini galon te ka dabla karamo be le mo de la me sisa ayo ni ne bo ma mune be kesa ne ko ne to game na munye c'est ça meta police sola tu so ay ma se es que hacer police to era vez te ta criminal la ko meta ta planti tigiye ka fo karamo ke do ba nga kare ko no na be ka bunya makai ko no dana yibba ni dinga ko ko ka fo ka be ka menacer ki be fa il clair ko no dan termso la ka ko no chengu de fa te se ko play karamo ne ti shi ke ka kula karamo ni walti to ko yoro ga de to ebe ni walti to be so ko ma te so ko ma odontere ni sigida mo o ma gere vuli kama ki tiki fara parce que yo ko na waldo na ka ko no te akla amena se ki ben fara akan na ba ke wa ube ngata 600 e ma foka banwa an sigile nyana ayi o kon to te ma sa to te ma e den ga fru de sans no kon to te ma blum o to te ma o nyamu fiena hali kele kana kuma je eske ga fam kele na ya je ni Alvin mo furu karamo ni Alvin ma furu meta shini mena ni seranga so shuka ko Alvin ma ne wole ka furu kuma fani karamo ko shini ni ga da ko moto la idora ani kani e blaga yele no to ba ci upetani ye donc pour soi da man ko ni odabla sa ki ali ma beta du ni di mo teto ayala kama sa kuna skoro be na manye enne be na fola ga bay kon mana fo ke betano ko e tribunal la blenza fangani ma e flanyawa e ma foka banwa isi ki tore ga resultat la akake avec na la sona beke mina vrai visage blo e ka yoro mbali ale ma beka te tato flen shini so ma juna ni Alvin ma wole e ka ble funa ibe yeno de wa ite mo soro mo meta ni meni ko mo sini fa ay ni dakma ni clifar me ngoro na konte sigula na nya ta chi lahi ukoti bagoron nige duro ne ba bon shi bala to manan bolola nimbe ne rega nige dinya di billahi ene ala se din deni fitiri ne bena kana ko ne la nete sega foi ke foi nete sega foi de ke wa foi ti bwala bona na ko fana afo chamna na tara fo tindro ubune da tugu be bara nga fo koni fanga be musola ni che na tara teningo sira ina la che muri abi gwe ma muri jeliwe kasolo wulai lahi ni ko mane assalamu alaikum
wa libinanche ai nete ne kuma go bilanga so alaicha iga wati kurunu no nya ma donga alaje dron o akuma mancha wa raka hera kuma do koi iga hera kuma do ne sugo ni lade ninga kuna fon ye min fo fongo fi nga kuna fon ya fo jati abi be ma koi wa iga hera bala de kamale iga hera bala dipi ndi ndabe san sababu bi ne koni ne ma deliga mirin nyokona la folo awo aminyoanye basite ai alni yante alnamage yanye awo basite awo jibiri ga kareni yenkai nala sona basite ini ce yere ini ce amba no ne vole mbakola dron abi lahi wala tire ne blan pour lambe ko ndala ne kono da karela yo kono chan we ni noywa re fanana na kana ko fo ala re ben ko ci andon saw nya ira ala billahi Fifi, même ça. La Fifi, tu mérites une belle chanson aujourd'hui. Fifi, j'ai Fifi Niklome Kumarana Nasa. Fifi. Akomoro dianye komana degusi mamoro si c'était ola. Ininga komana degusi mamoro si c'était ola. Dinyere do. Melekeni adoko duno la karimu nyani na kanu manoro. Ne dianye ma adoko dianye dungele ma. Elle c'est la Fifi, c'est comment? Karim Kourate yana ka ede ne tokoda. Tokoda mama kinyana de. Ni tokoda me tokoda kadni ni tokoda inventado me yoro. J'aime ton nom, j'aime ta belle voix la Fifi. Quand je te vois, je te dis c'est la joie. Tu vas bien? Karim ala mbena. Ne fe afiena ali gane gane tuino. Ko be yanga ko be dabla wan no tese sam. Là vous formez na? Bidel Karim. Ake ala kama. Ala na kira kama. Ne toino. Ne ga njija nga foila. Ne be siga ke nche fe chugumna. Ka nche la don chugumina. Ne to ala na kira kama. Iga ta musu wore ngini. Iga ne to pepe. Ne fe to nche klendro ni bolo sano. Na wo fe woke. Iga nyina ne wo pepe iga ne toino. Ta musu wore ngini mu mesegi yakilla nyina ne wo pepe. Karim ne wa do amanogo wale ne dimsenia bege nyogon fe an dimsenia ge nyogon fe bo ge ne kamele fola nga dimsenia konnala me nyama nya wole chegra jabi ka bango ne bi deli ala na kida kama ne tuine ga nyina korole mbego iga ya fane ma iga jene go biere ibe se ga muso wala furu go lado obi yakilla nyina ne go iga nyina ne go pepo hina ere iga sabali ga ne to nche bulu ne fe ga njija nga foye la sa ere de Karim bi deli ere de fe temna inne che nyina beko nyina go ni fam il se giski ni fam ko yi awanyo kayita o yi drone c'est juste ça et kuma mu fone ya fam mais ko do bi no ne ya bala e note quoi c'est pas ta faute cha konna na nere de nolu ale ni ndaga wiltirike jabi yanga dimsina kanu mu fo ça est-ce que do la mo la be ba ro ke ne kuma nyoko fe mais jabi e munke en tant que mon ami ay war soro ay se soro ale ma se ka ta musu foi furu ama se ka ta musu wera furu fo Fifi ne be nyoko fe abo do nga ka war ki ka barke ka ta e furu
c'est-à-dire ni ɲɛ ci a kan k'an dusu minɛ k'a fɔ ko furu ye ko dɔ de n y'a to yen quoi an y'a joie bɛ manifester ça me disait rien mais kanu ta man di de kɔfɛ de hakili tilala ka na n tɛ ka se ka ɲinɛ kɔ o de ye n lasegin tuguni est-ce que i bɛ k'a faamu ne y'i ka laɲini faamu i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na e nɔ tɛ ne fɛnɛ bɛ kuma kelen de f'i ɲɛna i labɛn voyage kama parce que ne bɛ k'an ka voyage de bolo da an bɛna voyage a voyage mun filɛ nin ye i b'i labɛn a kama n'i ma taa silamɛya la a mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa o voyage kelen na ne nɔfɛ ni su ma taa ɲɛnɛma bɛ taa e de b'o lajɛ i bɛ miiri yan'o don cɛ ne bɛ na fɔlɔ. Assalamualaikum. Alvin, baasi tɛ yen? I ka kɛnɛ? Alhamdulillah. Amba. Tabarakallah. Tiɲɛna i nana n ka wele lamɛn. A diyara n ye kosɛbɛ. A diyara n ye. Baasi tɛ yen kɔni? Non, baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Amba. Karamɔgɔ, e yɛrɛ fɛnɛ ka bali k'an wele tantɔ. I ka hɛrɛ de don. Ni ne y'a f'i ye ne ye suro bɛɛ de kɛ kaliwa la. Yɔrɔ n'i kɔni ye kaliwa kɛ kɔni fo i ka sunɔgɔ sɔgɔma. Nin ye ne yɛrɛ weletɔla de ye. Nka ne sugoni la n ka kunnafɛnw ye fɛn dɔ de fɔ n ye fo n k'a f'i ye. Awɔ. Ne furadama ni ne ka kunnafɛnw ye fɛn o fɛn fɔ mɔgɔninfin ye k'a fɔ mɔgɔninfin kan o kɔni to t'a la ta t'a la o y'o ye. Ayiwa karamɔgɔ. I ka hɛrɛ don dɛ kamalen. I ti teliya n'ala sɔnna. I ni Walɛti ka ko de don. N sugon'o de la awɔ. N sugon'o la wa n wulila n ye filɛli kɛ. N y'a ye k'a fɔ e ni Walɛti dolo bɛnnen don kojugu. Karamɔgɔ. Awɔ. N'i y'a furu i bɛ hɛrɛba de sɔrɔ. Wa i tɛ min kalama e dolo ye tasuma de ye. Maa delila k'o f'i ye wa? Non karamɔgɔ, ma ma deli k'o fɔ. Nin de la a bɛ fɔ ko mɔgɔninfin n'i bɛna furu kɛ i kɛra cɛ ye n'i bɛna furu kɛ ka ban taa karamɔgɔw ɲininka n'i bɛ fɛ ka muso min furu i k'o muso yira la karamɔgɔ n b'a fɛ ka nin de furu. Karamɔgɔw b'o dolo lajɛ n'a sɔrɔ n'o dolow bɛ taa. N'aw mɔgɔ fila dolo lajɛ tilegan deren na a tɛ ɲɛ fɔ n k'a f'i ye. E dolo ye tasuma de ye. Walɛti dolo ye fiɲɛ de ye. Bɛɛ kɔni b'a dɔn fiɲɛ kɔni bɛ tasuma ɲaga. Ni e ye Walɛti furu ka don dɔrɔn i ka kow ɲagatɔ de i ka cakɛdaw bɛ yiriwa i ka wari sɔrɔ siraw bɛ yiriwa i bɛ sababu kuraw sɔrɔ i ka kow kɔni bɛ yiriwa ka taa de bari ale ye fiɲɛ de ye e ye tasuma ye a b'a ɲaga a b'i ka kow ɲaga. I ma ye muso dɔw bɛ yen n'i y'a furu dɔrɔn i ka ko bɛɛ bɛ tiɲɛ. I bɛ taa sɔrɔ sisan ni e dolo ye tasuma ye sisan ni o muso sina dolo ye ji ye e kɔni b'a dɔn kɔni ji tasuma mana kɛ cogo o cogo ji bɛ tasuma faga. A bɛ ten de. I y'a faamu wa? Ne y'o de ye. Ne y'a ye k'a fɔ i nɔrɔlen bɛ sunkuru in na i nɔrɔkun b'a la. Bari Ala ye kunnafɛn bɛ bun adamaden bɛɛ la. N'i ka kunnafɛn ye ɲɛsin muso min ma k'i t'a ye k'a to yen i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ b'a la. Ne y'a ye k'a fɔ i ka hɛrɛ b'a la. Et puis muso min don tamaseere dɔw b'a la ne y'a ye musobaw la. Muso minnu bɛ se ka den barikaman baw wolo, muso minnu bɛ se ka minisiriw wolo, muso minnu bɛ se ka présidents wolo. I b'o tamasiyɛn ye muso dɔw la. Wa o tamasiyɛnw b'ale la. I ka hɛrɛ bɛ na dɛ kamalen. Non i ka hɛrɛ b'a la. Anw bɛ anw kunfɛ. O kɔni. Ko kɛra cogo o cogo aw bɛ ko dɔn fɛnɛ ka taa. Walayi o don. O fɛnɛ ye tiɲɛ. Nka karamɔgɔ n bɛ fɛ ka n dala suyɛn ka kuma dɔ f'i ye. Kuma dɔ? Awɔ. Tɛ mun yɛrɛ kalama. Walɛti y'a lajɔlen don. Ça va? Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Basi kɔni t'i la. Basi foyi tɛ yen nɔ. Mais e kelen sigilen bɛ yan mun de bɛ yen? Ayi fosi tɛ yen nɔ. N'an ka taa dumuni sigi ka dumuni di ma kɛ. Wɔrɔ ne bɔra ka dumuni de kɛ kɔngɔ foyi tɛ ne la. E jaabi e bɛ dumuni kɛ kɛnɛ ma ne ka dumuni tɛ ne bolo so kɔnɔ yan nɔ. Mais Fifi n ko ne bɔra k'e to sunɔgɔ la ne tun t'a dɔn k'a fɔ ni heure b'a sɔrɔ e ye tobili kɛ o de kama ne ye dumuni ɲini ka dun. Ayi o tɛ ne kɔnna ka wuli de dɛ. Ne ye n ka tobili kɛ k'a bila ka tila ka don ka taa n da de. N y'a faamuya mais sɔɔni i b'a dɔn kɔngɔ tɛ n na sisan quoi. I dun bɛ ne ka dumuni dun ne jaabi. N ma ban n b'i ka dumuni kɛ yɛrɛ de nka an b'a to ni waatinin dɔ tɛmɛna n bɛ dumuni kɛ sinon nin waati in na i b'a dɔn kɔngɔ foyi tɛ ne la nin waati la. Sinon a bɛ di. A tɛ cogo la e b'a dɔn mun bɛ y'a jaabi.
barakɛla min bɛ du kɔnɔ i dɔgɔmuso ye mun ta ka n'a bila n ko baarakɛla denni ma mara hali dɔɔni mɔgɔ marabali yɛrɛ yɛrɛ ye ne tun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna de i k'a bila ka bɔ baara la komi baara yɛrɛ tɛ ne bolo yan ni n ka tobili kɛ a banna ka minɛnɔgɔninw ko dɔrɔn baara fosi fosi tɛ ne bolo yan baara min bɛ ne bolo yan ne yɛrɛ bɛ se ka n ka so kɔnɔna baara bɛɛ la ne bɛ se k'a kɛ mɔgɔ tɛ kɛ du kɔnɔ y'anw jaabi e bɛ bɔ e bɛ taa baarakɛyɔrɔ la e dɔgɔmuso yɛrɛ fɛ o tɛ mɔgɔ sigilen ne ma wuli ka taa kana la don min na a bɛ wuli ko mission b'a bolo mɔgɔ foyi tɛ du kɔnɔ yan ne kelen kɔ baara min bɛ yan nɔ n bɛ fɛ ka baarakɛla in bila ne yɛrɛ bɛ n jilaja n ka baara la ne b'a bɛɛ kɛ. Fifi n'a tila ne ye baarakɛla ko ɲɛɲini e yɛrɛ de ka lafiya kama i b'a dɔn debi ni baarakɛla nana so kɔnɔ yan nɔ e lafiyara i m'a ye e tigɛ ninnu bɛɛ bɛ ka nuguya e bɛ ka lafiya e tun bɛ baaramisɛnnin fɛn o fɛn kɛ baarakɛla jɔlen bɛ ni a bɛɛ lajɛlen sisan ni ko bɛ o cogoya la ni e nana fɔ ko ka baarakɛla bila e dun ka tɔɔrɔ man di ne ye a ka di ne ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na e ka kɛ lafiya de la i m'a ye sabali an ka nin baarakɛla in to yan o bɛ lafiya faamu. Jaabi o bɛ baara tɛ du kɔnɔ yan baara min bɛ du kɔnɔ ne bɛ se ka kɛ walima an ka nin baarakɛla bila bi sini ne yɛrɛ bɛ baarakɛla wɛrɛ ɲini ka na yan du kɔnɔ ne nin dennin tɛna se ka ɲɛ ala dɛ. I bolo de dusu ka sa ni baarakɛla wɛrɛ ko de ka di ye problème wɛrɛ t'a la mɛ e b'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛla sɔrɔli ma nɔgɔn a bɛ kalo 8 bɔ an bɛ ka baarakɛla ɲini an ma baarakɛla sɔrɔ ni an ye nin bila sisan k'a sɔrɔ baarakɛla wɛrɛ ma sɔrɔ yala an bɛna mɔgɔ sɔrɔ cogo di. Jaabi mɔgɔ bɛ sɔrɔ. ok o tɛ problème ye ni b'a ka kan ka nin bila an bɛ nin bila mɛ yala an ka nin bila an bɛ baarakɛla wɛrɛ de ɲini ni dɔ wɛrɛ sɔrɔla wagati min e bɛ baarakɛla ɲini ne b'a ɲini ba mun fana b'a ɲini. I dɔgɔmuso sen bɔ la dɛ a sen bɔ ko bɛɛ la kana n'a da don n ka ko fosi la kana n'a da don n ka baarakɛla ko la kana n'a da don n ka kuma foyi la i dɔgɔmuso sen bɔ la an k'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la. d'accord n y'a faamuya i bɛ jija n'i ye baarakɛla sɔrɔ wagati min na walima ne yɛrɛ y'a sɔrɔ wagati min na an bɛ nin labila mɛ ni baarakɛla ma sɔrɔ a tɛ se ka labila nin cogo la dɛ. Jaabi a bɛ labila. i sabali sa an ka mɔgɔ ɲini fɔlɔ y'a mɛn ni mɔgɔ sɔrɔla hali sini bɛɛ n'i ye mɔgɔ sɔrɔ an bɛ nin labila i y'a faamu. yɔrɔ n bɔra baarayɔrɔ la n sɛgɛnlen don quoi n bɛ fɛ ka taa n lafiya dɔɔni quoi. an ka taa so kɔnɔ n k'i kɔ digi dɔɔni kɛ. ayi a ka ɲi. Jaabi. ayi mi yɔrɔ min na sisan sunɔgɔ dɔrɔn de nege bɛ na digili foyi nege tɛ na i y'a faamuya merci. ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamuya Jaabi la sisan n'i ye fɛn fɛn fɔ a bɛ ban o bɛɛ ma. wala ji lajɔlen don. a lajɔlen don. cɛncɛn in kɔnɔ da la. foyi t'i la. e de kɔnɔ da la. non i ye baara kɛ i ye baara kɛ n'ala sɔnna i ye baara kɛ. i kɔni n bɛ fɛ a ka dan cɛ. n'ala sɔnna o kɔni ayi Alvini ne da kɔni ayi ne da kolen don ne ka kuma tɛ fɔ bɛɛ ye o. parce que sigida in na yan maa si t'a kalama. mɔgɔ t'a kalama fɔlɔ. sigida maa ɲɛnama ye. awɔ donc n bɛ n dala. ayi a fɔra fɔyɔrɔ la. hɛrɛ ŋaniya n ye o de to n fɛnɛ bɛ nin f'i ye. nin y'a bannen nin y'a da i tulen nin y'o kuma bannen o tɛ fɔ bilen o tɛ fɔ bilen foyi hakili latigɛ n'ala sɔnna ma n'o tiɲɛna i ye baara kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka den barikaman d'aw ma ala ka den barikaman d'aw ma i komi furu tɛ se ka siri kɔnɔ kan ni a jiginna waati min na an t'o jate minɛ n'ala sɔnna ne yɛrɛ b'a den kundi walayi karamɔgɔ saraka ne tɛ saraka. i tɛ saraka foyi bɔ saraka min b'i bolo dɔrɔn k'a furu dɔrɔn a gɛlɛma yɔrɔ dɔrɔn de e ka se k'a furu dɔrɔn n'i kɔni wa kana na sɔn cɛ foyi de k'i nɛgɛ k'i bɔ nin kan non ni cɛ hali i fa n'a ko k'i t'a farafin i b'a furu parce que i ka hɛrɛ b'a la u t'a dɔn walima i k'a fɔ k'u ka taa karamɔgɔ k'u ka na ne fɛ yen nɔ n b'a ɲɛf'u ye a dolow de ka ɲi a dolow bɛ bɛn ɲɔgɔn ma tasuma ale fiɲɛ ye a b'i pap ni y'a bannen wa ne b'a f'i ye i bɛ ka den mun fɔ tan ni e den do kɔni n'o minisiri walima. karamɔgɔ e ko hali n'u ma da la ko n k'a fɔ u ka na e fɛ yen mais u bɛ se ka taa karamɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ou bien. bon i b'a dɔn karamɔgɔ bɛɛ tɛ filɛli ninnu kɛ i b'a dɔn ka taa mɔgɔw ka furuko filɛli ni fɛn ninnu kɛ karamɔgɔ bɛɛ t'a dɔn. awɔ bɛɛ ni kunnafɛn tɛ karamɔgɔ la i t'a dɔn kunnafɛn dun bɛ ne la depuis ne fitinin i y'a faamu wa. karamɔgɔ vraiment merci. non nin diyara n ye. awɔ n'ala sɔnna. tile fila in na n bɛna ye. o bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ sinna posi lankolon don dɛ awɔ bɛɛ b'a dɔn bɔrɔ lankolon kɔni tɛ jɔ. bon n bɛ sira ɲini. awɔ kan bɛ o la Alvin an b'a
Amba ai wala ti kon di dena ala ka ki de ndengo Kari no ma agaradi Kari nam sumodu toro sula karbasti baswete no si nana bashite ala kana ke bashi nani ka kuma de la Kari furu sako kuma ide la yɛrɛ de aka ala ni kira kama I ka furu sa in bila ni ma bila ko mina ka baara ye dɛ I fa welela ka kuma ɲɛfɔ I fa ɲɛna a ko n'i ye ka furu sako kuma fɔ ko ne nɔ de b'a la ko paseke kabini ka furu in daminɛ wagati ko a kun ma di ne ye ko n'i ye fɛn o fɛn mɛn baladen da k'a bɔra balaba de la ko ne nɔ de don ko wa ko n'i ka furu in sara ko ne kana sigi a la ko ne ta fɛnɛ bi sa dɛ k'i ka furu mana sa dɔrɔn ne kan ka minɛnw cɛ ka bɔ ale ka so ma ne dun ka furu sara a bi kɛ baara ye dɛ taayɔrɔ tɛ n na ne bɛ taa jɔn fɛ yen n kɔrɔla ka ban n tɛ se ka furu mɔgɔ yɛrɛ ma ne ye nin sanjan ban denkɛ fa kun furu la fa ma deli ka nin fɔ ne ma tile kelen ka furu sako kuma in de nana ni ne ye fa k'a fɔ k'a bɛ ne furu sa ma papa ni kuma de sa b'a dɔn papa tɛna sɔn ne ma ni kɛ kun ye dɔrɔn ne k'a fɔ ne walasa ne kana furu sa ne dun ye n ka décision ta ka ban ne filɛ yɔrɔ min na ne nin bɛɛ de tiɲɛnen don tiɲɛna bɛ ne cɛ dɔn ma k'a muso ye sa b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ne bɛ cɛ de dɔn koyi b'i fa fɛnɛ dɔn b'a dɔn ne fa ye kuma o kuma fɔ a tɛ wuli ka bɔ a kan kabini denmisɛnninama I b'a dɔn n'i fa y'a sigi kuma o kuma kan ko a tɛ wuli wa a tɛ wuli dɛ wa n'i furu sa ne ta bɛ sa nɔfɛ dɛ n'i t'a fɛ ka kɛ dangaden ye furu sako in bila I ka furu ko in to yen hali ne terimuso ye kɔnɔ ta cɛ fɛ kɛ o caman tɛ ka kɛ yan tɛ se k'o to yen k'olu n'u kungo to ɲɔgɔn na hali n'a y'a furu I sigi I ka furu la I ka ne filɛ ala ni kira kama I kana na ne ka furu sa ni n ka furu sa n ti yafa I ma dɛ wallahi ni n ka furu sa n ti yafa I ma ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna o y'o ye ma ne yɛrɛ de dusu filɛ yɔrɔ min na ne nin bɛɛ tiɲɛnen don furusa in dɔrɔn de bɛ ne lafiya sisan a y'a dɔn b'i ka furu dɔrɔn de sali b'i ka hɛrɛ dɔrɔn de kɔ mako foyi tɛ ne ka hɛrɛ la bɛ k'i ta dɔrɔn de ɲini parce que dusu tiɲɛnen don k'i ka furu sa o bɛ ni lafiya mais ne ta ka sa ne ta sali fɛnɛ b'i lafiya yɔrɔ ma papa ni k'i bagabaga ne ka furu sali o de ko b'i ye mais a sa Oh, Fifi. I ka kɛmɛ calme e yɛrɛ ta filɛ ni bɛ taa o da ɲininkali kɛ mun bɛ se ma mais ne bɛ fɛ k'i ta yɔrɔ dɔn ne kɔni tɛ fɛ ka n ta yɔrɔ f'e ye du Karimu o ye fɛ ka mun de f'i ɲɛna tuguni non cɛ Fifi o ye bi kuma fɔcogo ye ne ma mais I ta yɔrɔ fɔ n ye sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn de a fɔ n ɲɛna Karimu ne tɛ ka na n ta yɔrɔ f'i ɲɛna cɛ wɛrɛ bɛ ka falen sisan mun de bɛ k'i changer tantôt Fifi Karimu ne y'a f'i ɲɛna k'an ka ɲɔgɔn bila an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ de I k'a to ne k'an jilaja n ka furuso kɔnɔna ni fɛnw na I k'a to ne k'an jilaja k'an cɛ minɛ ka ɲɛ ne y'a f'i ɲɛna I ka ne to I ka fara ka bɔ ne la yɛrɛ de n bɛna an cɛ de minɛ ka ɲɛ sisan Karimu ok mais ne y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ k'e ka ko ka bɔ I cɛ ma ka tɛmɛ ne kan bon I tɛ fɛn kelen kalama dɛ o cɛ tɛ yen dugukolo in kan yan nɔ hali I cɛ I ka ko ka bɔ min ma ka tɛmɛ ne kan
i ka ko ka di min ye ka tɛmɛ ne kan min bɛ jɔrɔ n'i ka ko ye ka tɛmɛ ne kan min bɛ hami n'i ka ko ye ka tɛmɛ ne kan Fifi e t'o de kalama i cɛ tɛ quoi n k'o cɛ de tɛ yen. Karim e fɛnɛ tɛ mun kalama koyi e ni Jabi tɛ kelen ye koyi bɛɛ bɛ Jabi ka mɔgɔ ɲɛnɛmaya fɔ sigida la e dun bɛɛ bɛ ka mɔgɔ lankolonya kalama du in kɔnɔ yan nɔ walima i bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna ni Jabi tɛ kelen ye Jabi ye mɔgɔ sɛbɛn ka tɛmɛ e kan dɛ. E ko ten problème t'a la on laisse parler le temps k'o ye wagati ko de ye o tiɲɛ tɛ se ka dogo wagati dɔ bɛna se e bɛna tiɲɛ dɔn ne kɔni t'a dɔn wagati min don dɛ nka wagati dɔ bɛna se e bɛna tiɲɛ dɔn mais k'o bɛɛ n'a wagati de don quoi tout est une question de temps tic tac tic tac tic tac e tɛ fɛ ka tendance yɛlɛma non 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 o tɛ o toi et moi on est fait l'un pour l'autre il faut l'assumer i bɛ sɔn o ma de furu in kɛra obstacle dɔrɔn de ye quoi mais o bɛ taa ka bɔ yen moi je te dis ça Fifi ok donc o kɔfɛ i t'i taa yɔrɔ f'u ɲɛna ne tɛ bɛɛ taa yɔrɔ ɲininkali kɛ dɛ. Karim kani insiste ne ta yɔrɔ la ne tɛ ka na n ta yɔrɔ f'i ɲɛna ne ta yɔrɔ to yen a to ɲɛ sira la. Tu me regardes style min minɛ. Merci. Non style min minɛ yɛrɛ yɛrɛ n bɛna nin ɲɔgɔnnaw dɔw ɲini ka d'i ma dɛ. A ka ɲi. A ka ɲi ok mais n ma jɛ n ka question kɔ dɛ n ka jaabi kɛ i bɛ ka taa yɔrɔ min na Fifi sisan o i b'a fɔ ne ye silamɛya la wa ou bien i bɛ fɛ k'a fɔ ne ye kafiriya la. Ne ko Karim o e bɛ fɛ ka ne ta yɔrɔ de dɔn. n bɛ fɛ k'i ta yɔrɔ de dɔn. Ne bɔra so kɔnɔ ne bɛ ka taa yɔrɔ min e tɛ fɛ k'o de dɔn. n bɛ fɛ k'o de dɔn. Karim ne koloni fili n'i ye koloni fili i b'a dɔn. ne dusu filɛ yɔrɔ min na sisan furusa dɔrɔn de bɛ ne lafiya. O tuma na e ka furu sali o b'e lafiya mais ne ta sali dun y'a dɔn o fɛnɛ ka di ye o fɛnɛ b'i ni lafiya. ma baga nin ye k'i bagabaga dɔrɔn de a tɛ na nin kɛ walasa ne bɛ se ka to so in kɔnɔ cogo min na o de kama a bɛ ka ninnu kuma f'i ɲɛna. ne ko mun na e tɛ kuma faamu dɛ esike e b'i fa in dɔn i dun lamɔna e fa in bolo dɛ i b'a dɔn n'a ye fɛn fɛn fɔ a tɛ wuli ka bɔ a kan n y'a f'i ɲɛna siɲɛ caman sabali kana na n ka furu sa koyi a sera i b'a fɛ tɔgɔ fila de ka f'i ma e mana ne ka furu sa sisan dun k'a y'a ka furu sa ka tila k'a ba ta sa tuguni i b'a fɔ i ka wele o de la k'i wele ko dangaden i b'a fɔ o de ka f'i ma taa n'a ye. ne ba a sera ten aw ka ne fana lajɛ ne bɛ so in kɔnɔ dusukasi min bɛ ne kadi kan ne de b'a dɔn i ka mɔgɔ ladonnen k'a kɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ i m'a jɛ diɲɛ foyi la ni min b'i bolo i b'a kɛ fila ye k'a d'a ma a kelen i kelen i cɛ ka kɔnɔ da o la ma i bila ne pilasi la kɛ a bɛ digi mɔgɔ la wa a tɛ digi mɔgɔ la ok ni bako de ne ye n furu sa a b'e fɛnɛ furu sa a ma se o ma n'a tɛ fɛ ka ne y'a ɲɛ la n bɛ taa so ta yɔrɔ wɛrɛ ni bɛ lafiya yɔrɔ min na n bɛ taa yen nɔ a ma se ka k'e gɛn fana o ne dusu kasilen de don ne fɛnɛ bɛ fɛ ka n ka dignité ta n yɛrɛ ye ten tɔ ma. ka di ne dun bɛ ka kuma e fɛ dɛ sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ dɛ n'i ye ne ka ye ka kuma e fɛ k'i k'a to yen a to yen sabali koyi n tɛ foyi f'i ɲɛna i cɛ wele ka di yan. Esinan Sinan tɛ yan. oui. ne ba bɛ fɛ ka kuma i fɛ a sera ten aw ka ne yɛrɛ dɔn ten aw kana aw den bila waliden fana ne y'aw ta de ale ye wali ta de fana. an bɛ se de la aw m'an bolo jigi e ka di an bɛ se de la anw ta de ye n ye mun dangadenya kuma ye